a kun ka di Umaru muso kana so kɔnɔ u kana tobili kɛ Fati n'a dɔgɔnin ma awɔ o kun bɛ diya n ye kosɛbɛ mɔgɔ min na bɔ gomandu na gansan ne furumuso y'i da sunɔgɔ la fo 11h jagoya tɛ tile ka ga i la n ka finiw ko fini don ta tɛ bolo i tulo b'a la Lagare kana dan tɛmɛni kan y'a mɛn I ka molobaliya kana kɛ n na dɛ I ye n ka kuma mɛn e tɛ ne ka molobaliya la hali sini bɛ n tɛgɛra f'i kunna I ka kɛnɛ hali sini kɛnɛ e tɛgɛra f'i kunna hali sini kɛnɛ e ka tɛgɛra fɔlɔ kun tuguni hali sini kɛnɛ ne siranna diɲɛ fɛn o fɛn ɲɛ n tɛna duba la a dɔ filɛ nin e papa tɛ buna hadamaden ka kuma lamɛn n y'a fa ye n ka yan nali to yen an ka yan nali to yen fɛn ma bɛ fɛn min ɲini an ɲɛ la a b'a sɔrɔ n'i ye nin d'u ma I ka tension bɛ wuli walayi n'i ye hɛrɛ I bɛ se fɛn min na o ye ko ka jɛ ni parili ye n'a fɔra ko fini changement kɔni a ka ɲi ten I bɛ so nin nin ka ɲi I bɛ taa an ka taa Fati ni ci sɛbɛ man t'i da I t'a fɔ n ɲɛna I b'a dɔn ko ne de bɛ gala n ka taa n ka tobili la nin fana ye mun ɲininkali modèle ye ne mun ɲininkali modèle I ye min kɛ n bɛ k'i ɲininka o de la nin tɛ kabakoden dan ye e t'a bonya ne kan'a bonya donc o de ye kɔrɔ ye sisan ne ni bɛ taara duba la e bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye maa kɔrɔ k'i ɲɔngiri ka maa fo que ça soit la première et la dernière fois I ka na ni kɔrɔkɛ ɲini so kɔnɔ yan nɔ nin ye manamana ko e t'a dɔn ko cɛ furulen de don wa yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna I ka manamana kan kun tɛmɛ ka bɔ ne bɛ so kɔnɔ yan kuma ne tɛ dumuni kɛ yan Fati cɛ aw ko fɛn kunna sa taa so taara dumuni kɛ e yɛrɛ bɛ e kelen bɛ to so kɔnɔ yan papa so ka jan ne tɛ se ka taa so k'a fɔ ko ne bɛ taa dumuni kɛ ka tila ka segin an ka wari ca n bɛ n ka tobili kɛ